Mifa TV ni Ondu TV lajɛbaaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a yira a la k'a fɔ ko nin ye an dontɔ ye an ka dɔgɔkun kunnafoni kɔnɔna la kunnafoni min bɛ dɔgɔkun kunnafoni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan karidoyaw fɛ an bɛna an sigi ni ka a bayɛlɛma an ka to dun ka cɛɲi na i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ an na cogoya min na o bolodɔgɔn den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta ne kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu e kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ kuma ye waraba ye ale b'a tigi dun ka sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ o de hukumu kɔnɔna la ni balimamuso an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi n t'a dɔn kɔrɔbɔrɔ dusawa kakɔlɔ dusawa maninka dusawa nka bilama ani kɔrɔbɔrɔw bɔlen don dɛ kosɛbɛ kosɛbɛ Sali. Naam. Ça va? Ça va. K'a ɲuman bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. An da goyi. Ayi o ye ko wɛrɛ. A ye mamu kɔrɔ ci. An tɛ pan o kun. Mais n'i ye kɔrɔbɔrɔ style kɔni kɛ. N'a ta folifoli tɛ ou bien i bɛ filakan fɔ parce que kɔrɔbɔrɔ bɛɛ bɛ filakan fɔ. N t'o mɛn sa nka n kanubaga dɔ n'ale ye kɔrɔbɔrɔ ye ale de ye nin ta k'a d'i ma ko n ka nin donna revue de la presse la. Mais ale ye janfa kɛ dɛ. A ma janfa kɛ. Tiriba kun kan ka ne fɛnɛ la dɛ. Ayi cam ni dɔrɔn tɛ koyi ne de fana ye nin dun. Sinon ni dɔrɔn tɛ o tare a ye fɛn wɛrɛ fara a kan. Ale ma ne taara ye de ne taara ye. Ne da e filɛ cogoya bɛ tan tɔ ni ne kun ye tiriba kɛ kun o ye couple parfait ye dɛ. Yarɔ. Ma tiɲɛ o. I b'i hakili to a la. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. I b'a kan? Dɔɔni. Weekend jara? A jara. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Alhamdulilayi. I yɛrɛ dun? Ça va. Mura ça va? Sali hali n'a ma ɲɛ i bannen don ka sɛmuso kɔrɔ k'o naji bɔ ka di ma. Mura in a ma nɔgɔya kosɛbɛ dɛ. Nasɔngɔ. Nasɔngɔ fɛnɛ? Sini ɲɔgɔn de t'o kɛ. E bɛ mun tigɛ tigɛ k'o bila kɛrɛfɛ dun? O bɛ se ka naji kɛ sa. O tɛ sɔrɔ a la. Naji dépense man ca o. O tɛ sɔrɔ a la. I bɛ tulu san 10. Fɛnw bɛɛ nɔgɔyara sisan. Fo n'a kɛra poivron ye ko poivron marikuta ne tɛ marikuta in fɛ dɛ ne bɛ Mali ta fɛ. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Amina. Folikan jumɛn b'i bolo k'o di lamɛnbaa jɛkulu ma? N bɛ foliba lase minnu tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la an tɛ sɛgɛn olu foli la. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An ka kuma yɛrɛ kɔnɔ fana n'an donna mɔgɔ min gasi la an bɛ yafa deli kɛ o la sabula kuma a ma nɔgɔ. Kana ɲinɛ i ka dibila baarakɛlaw kɔ dɛ. N ma ɲinɛ olu kɔ nka komi e de bɛ kuma kun cɛ donc n b'o foli to e bolo sinon n'i y'olu fo sisan o bɛ n'a fɔ de jamukan sera a kuncɛ yɔrɔ la. An tɛ foli daminɛ o la n'o tɛ an tɛ ye dɛ. Komi ne n'u man di bi o ne y'u to i bolo e b'u fo komi ne n'u man di bi. Ne yɛrɛ n'u man di ko nka ne b'a kɛ cogo di n'a bɔra Kansutu kɔni n'a jɔn a la o k'a yɛrɛ da taga ka wusa kuma dɔw la dɛ. Ale kɔni t'a kɛ. Ne kɔni nana fɛn dɔ di ne ma o mugan ale ka ne nun da yɛlɛ a si ma kuranni. A y'a dɔ di ne yɛrɛ fana ma. O di o wusalen e ma. An bɛ Kansutu sɛbɛkɔrɔ fo. Kosɛbɛ. Ale bɛ caméra la. Ka tila ka Fatumata Kulubali fana. Fatumata bɛ ne faga Fatumata Tarawele. Fatumata Jan. N bɛ foliba lase Fatumata Tarawele ma. Ale fana nana karuba dɔ di ne ma. Ka tila ka Jɛnɛba fana fo. Ale fana nana karuba dɔ di ne ma. Ka fara ne yɛrɛ buramuso Mandi kan ni o ye Kansutu Jarama ye. Ka Isu Petit Mukutari Ba Tarawele fo. Ne t'o fo. Ale bɛ régie la. Donc an bɛ don babu kɔnɔna la. Awɔ. Kunnafoni jumɛn b'i bolo sɔgɔmada in na? An bɛ kunnafoni kunfɔlɔ daminɛ ni an ka premier ministre ka kibaruya ye. Ko mun de ye ale sɔrɔ? Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka premier ministre n'o ye Choguel Kogala Mayiga ye i n'a fɔ i b'a kalama cogoya min na fasiri kɔni kumalen don a sɛbɛkɔrɔ kumalen don a ko premier ministre Choguel Kogala Mayiga a kɛra bali ka tunu ye pendew fo nɔrɔbila yɛrɛ kɛra a la par intérim intérim kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔ bila a nɔ la yanni ale bɛ segin ka na o tɛ fo o yɛrɛ ye baara daminɛ kaba nka fasirikɛla ko nin kɔni ye ko ye komi ni a kɛlen don k'an dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababu kɛ a fɔra ko an ka dɔgɔtɔrɔ Choguel Mayiga kibaruya fɔlɔ minnu kun dira olu kɔni de ko k'o fɔ ko AVC ni o ye tension ye k'o de kun y'a bi nka an y'a ye k'a fɔ ko kunnafoniw bɔra k'a fɔ ko o nkalontigiyara nka kɔfɛ kunnafoni min nana di tuguni a fɔra ko a bɛ repos forcé de la o tɛ jagoya ko a kan a yɛrɛ lafiya k'a sababu kɛ a fana ye ko caman kɛ dɛ fasirikɛla ko an ka ta k'a lajɛ ko nin kuma in kɔnɔna la hali an baarakɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Jeliba TV ko olu sɛbɛkɔrɔ critiquera nin ko in na k'a sababu kɛ u teliyara kunnafoniw fɛ ka kunnafoniw di ka sɔrɔ kunnafoniw ma sɛbɛkɔrɔ sɛnsɛn a ko ADEMA ASJ olu maaw fana sɛbɛkɔrɔ jalakira ni ka u sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya nin kunnafoni telima in na a ko n ko fasirikɛla ko e ko a ma se an ka jamana ka tiɲɛ fɔ sa dɛ k'a yira pe walasa an bɛɛ bɛ se ka bɔ nin kuba la cogoya min na k'a sababu kɛ n'i ye maa sigi maa 1000 an kɔni t'a dɔn a yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan sa wa a tɛ Mali kɔnɔ yan sa wa a bɔra sa wa a ma bɔ sa wa
walima ko jugu wɛrɛ yɛrɛ de b'a la mun ni mɔgɔw tɛ mun dɔn wa ko an si tɛ o dɔn ko olu kɔni bɛ mun ɲini ni an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sera ka bɔ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ka ani Choguel ka bɔ ka communiqué kɛ télé la walima a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na yaasa bɛɛ bɛ se ka a faamu cogoya min na ko o de ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ nka Fasiri kɔni ko a kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo fo an kan k'a dɔn fɛn mun ye an ka ɲɛmaa sɔrɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye i bolo b'a la. Sisan o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la ni o ye TikTok ye bi bi in na ko ale sanga sɔrɔ ko ka tɛmɛ bɔlɔlɔsira tɔw bɛɛ lajɛlen kan ko fo ka taa ko wɛrɛ bɔ a la. Kosɛbɛ kɛ Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Musa Boli ni y'ale ka sɛbɛn min n'an y'a bɔ le matin kɔnɔna la a ko a kɔni ka fɛn TikTok ko a kɔni kɛra sanbalaɲɔ ye fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ a kɔni kɛra ko ye ale de bangera sisan nga a ye bɛɛ da a kɛra sanbalaɲɔ ye ka wolo mɔgɔw kɔ ka da ɲɔ tɔw kɔfɛ ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen ni san cɛ nga ko fo ka fɛn mun faamu TikTok in a kɔni kɛlen don fɛn ye sisan fɛn mun kɛlen don kɔlɔlɔba ye a sabu kɛ fɛn de don baarakɛminɛn de don minnu yɛrɛ bɛ a bila la Sali olu bɛ a kɛ baarakɛminɛn de nka bɛɛ n'i ka baara cogoya don fasirikɛla y'a fɔ cogoya min na k'a sabu kɛ dɔw fɛnɛ bɛ a kan sisan olu ta ye lamɛnbaaw ka hakɛ to yɛrɛ feere cogoya ye o ye olu fɛnɛ ka baara ye olu bɛ ka kɛ ni o baara cogoya ye n'o tɛ u ko n'i ye TikTok in ta k'a lajɛ fɛn ɲɛnɛmaba a sabu kɛ i bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ni ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka i to i sigiyɔrɔ la wa hali sanni feere kɔnɔna la ko jɔyɔrɔba b'a la sisan a ko nka ye jumɛn ye Sali kabi nin TikTok ko in kɔni daminɛna nin kɔni kɛra video modèle dɔw de bɛ bila hali ni e ni ne bɛ baro la ni m'i cogo dɔn an bɛ baro mun kɛ ni e ni ne ko ɲɔgɔn ma sini ko taw ani ne ka o bila TikTok in sanfɛ sans arrière pensée n tɛ miiri e yɛrɛ la a kɔni kɛn bɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ yɛrɛ de ye a ma se i ka mɔgɔ ci mɔgɔ ma bilen n'i kɔni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la k'a buruja dɔrɔn n'i y'a buruja TikTok in sanfɛ i y'a buruja a buruja yɔrɔ la a k'a sabu hali n'a tigi ma ye mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka a ye fasirikɛla kɔni ko ni an ma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka nin ko in ta ba la anw dontɔ ko la a bɛ n'a fɔ dɔw bɔtɔ a ko in bi ni kana kɛ kɔlɔlɔba ye k'a sabu kɛ sanni ni feere olu bi ni kana nɔgɔya a ko la kɔni kɛn bɛ sa ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn dɔgɔya yɔrɔ de ko ka sɔrɔ fɛn in yɛrɛ ma dabɔ o kama a dabɔra k'a fɔ ko yaasa an bɛ se ka an ma mɔgɔw ɲɛnabɔ a la cogoya min na i n'a fɔ YouTube b'o la i n'a fɔ Instagram b'o la i n'a fɔ Twitter b'o la ka nin bɛɛ lajɛlen olu kɔni tɛmɛna sisan kɔni TikTok Musa Boli ni y'ale ka sɛbɛn min na b'o le matin kɔnɔna la merci o diyara n ye sisan Aisha ni ale ye maliyɛn ye u b'a fɔ a ma ko Aisha Mayiga k'ale bɔra a cɛ kunna n'o ye ivoirien ye ok i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ko tɛ digi cɛ kɔnɔ bala nka n'i y'a disi a kɔnɔ la o kɛlen o bɛ digi a la awɔ nin bɛɛ lajɛlen ye ivoirien ka surasi 49 minnu minɛlen don an fɛ yan awɔ kabi juillet kalo tile 10 ni a kun fɔra ko k'a bila sans condition ni o bɔra sans condition la sisan n'a bɛ ka kɛ sans négociation ye o kɔni ko in de kɛlen don sababu ye komi ni a gɛlɛyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ni ye an balimamuso ye o de kama a bɛ fɔ tuma bɛɛ k'a fɔ ko an ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ man ɲi ale Aisha Mayiga a furulen don ivoirien dɔ de ma ivoirien ye vidéoman de minnu filɛ nin nɛninijuguba la ta vidéoman tɔgɔbɔlenba don nka ale ɲinɛna mun kɔ ale muso o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye maliyɛn o fa maliyɛn o ba maliyɛn n'o ye Aisha Mayiga ye u ko a ka kuma laban dɔ la a bɔra ka kuma dɔw fɔ a nana sɔrɔ Aisha Mayiga fɛnɛ ye ala ni kira minɛ ni a ka kasaw ni koso kasa koso a ma Côte d'Ivoire bila dɛ k'a yɛrɛ ta cɛ nanen a ye cɛ ɲininka a dalakan na a ko ne y'a fɛ ye sanga a n'a ka waati n ko nin kuma in bɛnnen tɛ e da k'a sabu kɛ e ni an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye Côte d'Ivoire ni Mali an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye donc an k'an kuma fɔcogow dɔn nka ko ni e t'i miiri yɛrɛ k'a fɔ ko e ni ne de furu ɲɔgɔn mɛ sanga ni waati e bɛ ka ne ka jamana lagosi donc Aisha Mayiga ale kɔni y'a yira a furukɛ la a ko jɔn ala ko kumaba dɔw bɛ réseau sanfɛ ko o cɛ man ɲi o bɛ kɛ sababu ye mun bɛ ale yɛrɛ ɲugun a yɛrɛ la k'a sababu kɛ ni a man ɲɛ k'a fɔ ko ale ye maliyɛn ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye maliyɛn ye ale furulen don vidéoman de ma y'a dɔn jagoya tɔgɔnin b'u yɛrɛ la sanga a n'a ka waati o de bɛ k'ale ka jamana kɔni buruja ko ale b'a yɛrɛ ɲini muso bɛ se ko la
cɛ kɔni nale y'a sɔrɔ Aisha tɛ yen cɛ m'o bila dagenda la dɛ cɛ y'a ka caméra bɔ k'a ɲɛsin a yɛrɛ ma a ka kangari tigɛ Côte d'Ivoiriens ye a ko a y'a cogo dɔn han bita ko bita ɲɛ mɔgɔ kana se Mali ma dɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ sera Mali ma i sera ne ma cɛ kɔni y'i ta kɛ sa kabi Aisha kɔni ye ale ka minɛnw cɛ ka taa cɛ yɛlɛmana pendew cɛ kɔni y'i ta bɔ manamana kan fɔ ni Malien dɔgɔya la sa cɛ kɔni bɛ k'a ka furu dilan cogo ɲini cogoya min na cɛ yɛrɛ kɔni kɛra Ivoirien Malien a yɛlɛmana Mali fan fɛ Viruvania yɛlɛmana kɔni bɛ k'a fɔ k'an k'a ɲini jama joli la ko k'a sabu kɛ ko anw jo sɛbɛkɔrɔ b'a la koyi ko nka mun ye an ka ɲɔgɔn fɛ o kama Lasana So ni ko ale ka sɛbɛn min na a b'o le kɔba kɔnɔna la o kumana a ɲininen don Madame Aisha Mayiga fɛ n'a ma ɲɛ cɛ seginna a kɔ a fana ka sabali a ka taa nɔ na nin ka ɲi koyi sabali sa nin ka ɲi n dabila ni Ivoirien nin bɛ maa min fɛ ne bolo ni m'i kuma fɔ cogo dɔn o fana tɛna n'a ka minɛnw jɛ a tɛ se o ma n'Ala sɔnna ayiwa bisimila sisan an bɛ taga Bafo an ka jamana fonctionnaire minnu bɛ yen nɔ ni olu passera ɲinɛ san kɔnɔ n'olu tagara formation na Bafo yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 200 ko olu de banana wa fana ko dɔw fana ye u ka démission ko dɔw démissionné na ko k'o sababuya kɛ an balima musolakaw dɔw k'olu ye fausse couche kɛ kunnafoni jumɛn b'i bolo o kan Sali n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka maa minnu taara an ka forobaca la forobaca ni a fɔra k'u ka taa u munumunu Bafo kalo 6 boyango ni ka taa formation militaire ani formation civique kɛ o ko o tile 20 tɛmɛlen o kɔfɛ fasirikɛla kɔni ko a nana ye k'a fɔ ko maa 200 ɲɔgɔn na ko kɔni olu banana fo ka taga se maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ko tiɲɛ ni Ala ka kan k'olu ka ɲi ni fonction ko in na fo ka taga se an balaka dɔw ma olu kɔni ka lasɔrɔli karabayara o de kama fasiri ko nin kɔni ye fɛn min ni olu kɔni bɛna fɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko fasiri an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka a jate minɛ k'a fɔ ko u bɛ se ka dɔ bɔ hali ni formation in diré la cogoya min na a kalo 6 in ko a ka jan kosɛbɛ k'a sabu kɛ ko maaw ka nisɔndiyayɔrɔ o laban kɛra maaw jatigɛyɔrɔ ye ko ni an taara Segu centre d'instruction de Bafo ne ye formation in bɛɛ kɛ yen nin wagati in de la sisan o ko Sali a kɔni kɛlen don ko ye komi ni a kɛmɛ ka maaw gan u kamana la kosɛbɛ k'a sabu kɛ hali a ma daminɛ fɔlɔ a nege tɛ maa si la bilen o kuma u kɔni ko fasirikɛla kɔni ko halisa ale bɛ kuma ni o ye le ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne n'o ye monsieur Moussa Atayeri ale kɔni ye nin sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a fɔ ko formation in ko a sɛbɛkɔrɔ kan ka kɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ka taa kɛ tiɲɛni de o kuma fasirikɛla kɔni ko u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin ko in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogoya min na yaasa kasaraw kana na fɛ n'o tɛ tile 20 tɛmɛlen kɔfɛ n'a ma ɲɛ mɔgɔw ye baara bila o ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ mɛ ni tiɲɛni yɛrɛ la sisan an bɛ taa an ka Mali akɛ ko kan kibaruya jumɛn de b'i bolo k'an ka jamanadenw ka akɛ Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye source min na bɔ FIDH kɔnɔna la a ko hakɛ bunahadamadenya yɛrɛ hakɛ a ko farafinna jɛnɛtɔn jɛkulu minnu bɛ yen k'u kɛmɛ k'u da kɛ petewu Mali ta kan k'a daminɛ u ti kalo tile 22 la Fédération internationale pour les droits de l'homme avocats ni sans frontières canadiens ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fasirikɛla bɛ k'a fɔ cogoya min na u bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔnɔna la yan nka u segin bɛ k'u da kɛ tetewu k'a sabu kɛ bingani wale minnu ni o kɛlen don ka fasoba Mali sɔrɔ sisan u bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na Sali u ko u kɛlen don k'a kɛ i n'a fɔ ko u da tɛ o la ka sɔrɔ sanga a n'a ka waati hali n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka weleweleda de kɛ k'a fɔ ko dangari bɛ ka kɛ an yɛrɛ ka adamadenya la i b'a sɔrɔ u b'u u da di a kan nka wagati nin bɛ kɛ u bɛ wuli an yɛrɛ nɔfɛ k'a fɔ ko an de ye dantɛmɛ kɛ ka dan sago buramadenya hakɛ kan donc ko nin kɔni ko ye fu u k'u jija k'u hakili to a la yaasa u bɛ se ka baara in forobaya cogoya min na ni mun ni ɲagili ka kan o ka ɲagili ni mun ni ɲagili man kan o kana ɲagi i bonya b'a la sisan halibi Ivoirien ka cɛ 49 olu ka kibaruya kan ko jɛkulu dɔw bɔra Côte d'Ivoire jamana kan kana delili la ko walasa u ka mɔgɔ 49 bɛ se ka segin cogoya min na ok Sali i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye ko ye komi ni a kɔni kɛra an fɛ yan dɔgɔkun tɛmɛlen
an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw ni hakili b'a la o kɔni y'u tɛgɛ da maa 49 kan Ivoirien bolo ni anw yɛrɛ b'u wele ko mercenaires o ko o de hukumu kɔnɔna la Ivoirien kɔni ka diinɛ ɲɛmɔgɔ u nana ni ka u wakiliw kɛ Ousmane Cherif Madani Hayidara ye wa Ousmane Cherif Hayidara ale fana bilala u kɔ ni ka taa an ka premier ministre kura fɛ yen kura an ka ministre kura fɛ yan colonel Ablaye Mayiga ne hakili la ko nin bɛna kɛ ne ne yɛrɛ kɔni kun ye n sara n sigidalamɔgɔw bɛɛ ma ni dɔ ka baba fa dɔ ka natɛ ja o n ko ne tulo bɛ ŋunuŋunukan mun na tantɔ k'a fɔ ko Sokɛli kɔni fari man d'a la n ko la ko tɛ ten ne ni Assimi ka surun cogoya min na n ko a hakili ani bolo mana bɔ ne nɔfɛ an fɔ ne kun ye premier ministre fari da koyi e ma e kun tɛ ne sɔrɔ téléphone na ne kun kɛra o ye sa ne ta kun bɛ k'a la bi ni ne kun kɛra premier ministre ya ou bien ne de façon na ne kun tɛ kɛ n ka secrétaire particulier ye kafe wulila ni ninnu kɛ e kɔni y'o ye i bɛ kafe de bila jikala la sa an ka taa ni babu ye an ka taa ni babu ye o la i bɛ dɔɔnin sɔrɔ koyi an ka taa n'a ye ɔ jumɛn kun ka di ye ne kun k'e kɛ jumɛn ye ne kun tɛna Assimi ne kun bɛ Assimi an ka tɛmɛ n'a ye n k'e bolo tɛ zaban mɔlen fɛ fo zaban gere ayiwa bisimila o de hukumu kɔnɔna la ko ko ninnu kɔni nana ni ka na kuma u mana kuma fɛn wɛrɛ kan o de ye an ka jamana ɲɛmaw n'u kɛlen don ka bolo da ni mercenaires ninnu na o de hukumu kɔnɔna la u kɔni y'a jira k'a fɔ ko fasoba Mali ale ni Kodowari ko an bɛɛ lajɛlen ye fa kelen ba kelen ye olu kɔni wulila u nana ma i jo bɛ fɛn mun na i bɛ deli ni o de ye nka maa fana ni m'i jo kɛlɛ kɛ i tɛ jo sɔrɔ dɛ i jo bɛ kɛlɛ mun na i b'o de kɛ o de y'i jo kɛlɛ ye i jo tɛ kɛlɛ o kɛlɛ la n'i y'o kɛ maaw bɛ tigɛ i la ko nka olu b'a dɔn k'a fɔ anw jo don maa dun b'i jo kɛlɛ kɛ donc ko olu kɔni nana ni ka na yafa ɲini anw fɛ o de hukumu kɔnɔna la u kɔni bilala ɲɔgɔn ye ni ka taa an ka premier ministre kura n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye u n'o kɔni ye ɲɔgɔn ye ye kumaw dada ɲɔgɔn kan fɛn min kɔni bɔra a la anw ma bɔ a kalama fɔlɔ nka ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko sali ni maa min jo kɛlɛ kɛ i jalaki ye mun i b'o kɛlɛ kɛ o dun man ɲi Musafa fili man jugu nka n tɛ segin kɔ o de ka jugu an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka jisuma ka fura ye n'a ma ɲɛ u yɛrɛ u ka tɔɔrɔ dɔrɔn ka ban u jumɛn Ivoirien kɛ o m'a dɔn dɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ de y'a dɔn olu fana tɛ Ivoirien an kan bɛ fɛn minnu ma dɛ n'olu kun nana diinɛ ɲɛmɔgɔ kun tɛ na o minnu ko s'an délai dɛ n'olu bɔra sisan k'a fɔ tiɲɛ an m'a fɔ k'u ka na yɛrɛ o k'u ka bɔ dɔrɔn ka kan a bɛ tan n'u ko k'u t'o kɛ an ma ɲi dɛ Ala ka jisuma ka fura ye yarabi sisan ko Conseil national des prix k'olu ye suguru sɔngɔ ko k'a jigin 130 la i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn mun jara Petit Ba n'a ɲɔgɔnna ninnu ye k'a sababu kɛ olu ma dugu gɛlɛya yɛrɛ dɔn fo sukaro kɛlen 160 180 ye olu y'o dɔn yaya sisan u y'u da de cɛlaka ba ninnu baga tila mɔgɔw u y'u da de sisan parce que olu yɛrɛ bolo gɛlɛya bɛɛ ye sukaro ko in de sukaro kɔni selen 130 ma wa an y'an da kɛ pewu o de kama ne ko ne bɛ aw ka voter ni aw musow ka voter ni ne ka aw nɔfɛ kɛlɛ kɛ n'aw bannen don o ma sali nin conseil in kɛlen u kɔni ko k'a fɔ ko Mali kɔnɔ fan bɛɛ sukaro tɛ tɛmɛ 130 kan bilen 130 o y'a kilo ye donc a bɛ feere o de la Mali fan bɛɛ wa baara in bilala sen na u ti kalo tile 22 wa o baara in fana tɛmɛlen kɔ maa o maa minɛ de sa k'e ye hali dɔrɔmɛ 2 fara 130 in kan sali i na bɔ a kalama nka détaillant dɔw yɛrɛ ko nin ko in jara olu ye kosɛbɛ wa olu yɛrɛ y'a daminɛ k'a sababu kɛ a bɛ n'a fɔ nin ko in daminɛna grossistes la ka sɔrɔ ka se olu ma k'olu bɛ taa sukaro ta yɔrɔ min na bɔrɛ kɔni jiginna ka bɛn 6000 ma donc n'a ma ɲɛ a bɛnna 6000 ma olu yɛrɛ bɛ se ka ni jago 130 a tɛ fɛn tiɲɛ olu ye weleweleda kɔni don k'a fɔ ko an ka an cogo dɔn feere jugu la wa maa o maa ni e de ma ni feerekɛyɔrɔ la ni i minɛna i ne tɛ dɛ studio tamani ni olu ka sɛbɛn baasi tɛ ni kunnafoni de kun bɛ n bolo ka ɲininkali kɛ o koɲa la a banna nin y'a dan ye
an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn hali n'an bɛ hakɛto caman ɲini an filɛlikɛbagaw fɛ k'a sababu kɛ bi jamukan a ma nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ nka bamananw b'o fɔ ko kanu mana fɛn mun fa o de tɛ jufa k'a sɔrɔ olu kɔni bɛ sigi ka anw lajɛ a bɛ wajibiya anw kan anw fɛnɛ ka na olu kulo kunnafoni k'a sababu kɛ n'i ye kunnafoni minɛ maa la i kana siga fiyewu i bɛ kunnasiri de di a ma an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ko ni ala ma baasi kɛ an na fɛn bɛ maa la maa ta tɛ fɛn min an ka jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye kari wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan i yɛrɛ i ni ce i ni baraji i yɛrɛ fana ni ce i ni baraji haba